Biye tarata ye kalo tile 9 marsi kalo san 2021 ani kelen yusu kado kunu ye 8 marsi an bɛ an balakaw fo ko wale ɲuman dɔ an bɛ diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen fo foli ni tanni i kado kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin groupinɛw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen yala Mali musow kunungo don a ɲɛnamayara fa bɛɛ lajɛlen fɛ anw ma to kɔ i ka dɔ groupe renouveau kɔnɔna na an bɛ an ka ɲɛmayaso fo ni ka a wale ɲuman dɔ min ye i ka dɔ groupe renouveau musow ye o kɔni i ka dɔ fini kun labɛnnen don ka ɲa kunungo 8 mars bɛɛ ka dɔ muso bɛɛ lajɛlen la anw yɛrɛ ka gorobinɛw n'u ka wusulan kasa dumanw u tun bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ nisɔndiya barika bonyana an bɛɛ i ka dɔ k'a fɔ Musa Keyita fo ni ka a wale ɲuman dɔ Gintan Bote la i ka dɔ k'a fɔ Banangabugu la a fana y'an dɛmɛ kosɛbɛ musow parila nka ale ka wuli ka jɔ barika bonyana la kosɛbɛ ale de fini di musolakaw ma i ka dɔ groupe renouveau musow an bɛ Musa fo ni ka a wale ɲuman dɔ a ka butigi belebele in kɔnɔ i ka dɔ Gintan Bote Gintan Bote awɔ min ye cɛɲa ni sara an b'a fo o kɔnɔna na ka tila k'an dɛmɛ min ye an kungo la an b'a dɛmɛ o kɔnɔna na k'a jirala k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ sa an bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ o tuma a da don ko a Gintan a Bote Musa Keyita n'a ka cɛdenw an b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔ Banangabugu la nin waati in na badabada foli danti foli min na Yusu bi ye kalo tile 9 ye marsi kalo don bi ye tarata ye Masaramani an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔ ale de bɛ ka dɔ dugu jɛ majugu ni maɲuman bɛɛ lajɛlen ye a ti tɛmɛ dugula ka dɔgɔ e ni ne ka dɔ an bɛ kɛnɛ sanuma kan an bɛ jɔn ka studio kɔnɔ bi gorobinɛba in a bɛ i ka dɔ ase kɔnɔ nin waati in na ba min daw denba ɲuman an b'a fɔ ni ka a wale ɲuman dɔ denba ɲuman a n'a ka gilajaw i b'a ka gilajaw dɔn o ye tɛnɛ ninnu ni ka dɔ jeli ami ninnu cɛni ka ban i tɛ ne baw to sa ko mun gilaja ko de kɛra n tɛna a fɔ sa kana cogo dɔ maaw da sa ne baw to dɛ an b'u fo k'u wale ɲuman dɔ i ka dɔ danti foli min na Yusu an b'i yɛrɛ fo Tarawele marhaba ma dɔn kunungo i tun bɛ bɔ a la dɛ kunu bon n bɛ bɔ a la ni n ka baarakɛden o tɛ muso ye o ye cɛ ye ni ne ye gwa don ne ni n ka baarakɛden ka gwa don madame k'i lafiya u ka taa palais de congrès la ne ni baarakɛden de ye tobili kɛ baarakɛden kɔni o tɛ muso ye i b'a sɔrɔ o ye cɛ ye muso do kɛ u y'olu bɔ a la o Mali muso a ma ko muso bɛɛ yan muso bɛ musokɔrɔbatigiw ninnu de b'u yɛrɛ filɛ muso ye k'a sɔrɔ baarakɛdenw bɛ min kɛ olu t'o kɛ u t'o kɛ dɛ ka so fura ka min yɛrɛ ye marqué 8 mars in na o ye Amadu Bagayogo ye Amadu Amadu Bagayogo kelen ya jaji Madame Bagayogo ka Amadu wa Mama Dawo ka Amadu ko mun kɛra ale ni si Solomon ti bon olu muso y'u bamu kunu donc concours de bamu de akara a yɛlɛmara de quoi a ti timo ka Maya fana ye Janjo Masa bamu fa bɛ talo fo a bɛ fɛn d'a kan bamunan d'a kan ka biboro don a da kɔnɔ hali moro sanuko bamuna cucu don wa awɔ Ami y'a bamu cucu wala Ami ye moro bamu ka misɔrɔ d'a kan wa a sunɔgɔra fo k'a fɔ jɛgɛ yarɔ ne bamu ni ma gɛlɛba ni fa a bɛ se ka taabolo ma dɔrɔn k'a da kɔ la baraka ye tata yɛrɛ bɛ se bamu na cogo min tata kare an ye poids lourd ye dɛ jɔn de ye poids demi ye tata kare ka biboro don a da la ko bara wulila sa hali Zakaru fɔ ma bamu directeur
Begana fire. Atubon galama. Ambe bamanakunu. Ambe bamanakunu. Oma. Ikado. Ambe de manyuma fo. Ambe furmuso ladru fo. La josi 8 marsi. Muso ka dodu. Nyana jete. Nga muso ka hake nyini dodu. Nyana jete. Nga muso ka laje. Anye kele min namne. Ka kurungo ke tuguni nga laje. Wa damne kele damne do. Ube sango anye a domi ngumbe. Kana bla bila antera ka munge. Mungera toka je. Wuli ka jo jmenge. Nga bemana ke ka uniformu donte. Kamuso galabunya. Atinya de. Muso ku miro la. Ni ala sunama. Ala ka nguna ja. Amin. Ala ka sawo nyuma nama. Amin arabi. Lajos. Ni ala sonama. Sawareta. Ala boke angene yana. Amin. Renouveau muso. Ama fu be nguka yafama. Nguka yafama de. Yafama de. Nga mimi fiye na muso ladri muso barakela muso chetirlo. Olu de be renouveau la. Be renouveau la de. Na makele ndoko. Mi furu lawo. Mi ma furu. Wa munu ma furu. Ni che munu mbe. Aina. Aina ne fi. Uroka de madro. Abada. Barakai. Ndesani. Yusu ambi foki wale nyumando. Nya fo Musa Keita ikado ka fo ginta botela. Musa. Nanga bugula anga foli dama de. Are de anga musu koni labe kunu. Nare maga mandinga jabala warala simbo. Ginta bote? Aywa. Ka Keita. No bore mamina Yusu ikado ka fo realisation na yere korkebi. Sidna Umar Keita amba foka wale nyumando fusindaw. Ale be nega ukarafela radio kunda. Ambe foli ni tanunda ka nyesi kado Zedma. Mamadou Z Traoré ale be rezila. Yere fa ita fache no be kado zikoroba ko fo ale de be kla ka bela jele fara nyonga ninga fese je fitinia o be Sénégalais je fitini be te Sénégal je ko mo zikoroba de be mi me ando c'est mon wolo fils la gareche zikoroba c'est mon wolo fils Yusu radio chama be anulu tige bi nyambulo radio benga kere wani amala me baw foku wala nyumando radio dambe fana be kere wani amala me baw foku wala nyumando radio dambe kado jijana ka chedo jijeni ambu fu barabara fuli danti fuli mina ambe fuli di radio yera ko lamme ba bela jelema jangine benga jangine amba foka wala nyumando ka wulika jona ka timna njala sanga ani watu bela jelela si samarala nambora e kado chendugu lamme baw ambu foku wala nyumando kariri konnana amadi danyo naka chedo ambu foku wala nyumando faso kanu oflene wele sebugula olo karamu ka do ka fo aso mana ni wati na amba fo ninga wala nyumando anaka flamso danti fulimina Yusu nambura e maraka kungo ka fe ka do araju daka be adama dumuya ale sigimbe ni wati na ka butiki dala ninga anname ambe afo ninga wala nyumando kongo ka bilibili Yusu nambura e Naro FM abe ka do mamtu malikufo amba fo ka timina njala ambara mo bansoro ka sababu ke ali ambu fo ku wala nyumando nambura araju ika do ka fo danaya alame bo ambu fo ningu wale nyumando kinyabakawo ambe bujalo na ka chedo bela jele fo ningu wale nyumando ambe kuchala kawo fo ku wale nyumando buguni kunga lame bo abe buguni nkofo bani mono che kado ka fo ambe abarakala bela jele fo viebe amba fo ka wale nyumando nga afutani takanyesi amo ama nyina nga musoro banyumako ba fanda be kado ka fo demfragala do amba fo ninga wale nyumando buguni kawo fe ni wati na Yusu yele mani kawo fe jongaga FM alame baw amu fo ningu wale nyumando ikado danti fulimina radio domba obe karan ambe ikado ka fo karanga fo ningu wale nyumando Zumana Keita na ka directeur ambu fo barabara fuli karan chena muso demsa ani makoroba konye fuli me mbu fo ningu wale nyumando genya ka lame baw abe fana ko fo MC na ka directeur ambu fo ningu wale nyumando radio mumbe ame mu lakodo anante mu lakodo nu sogole manani wati na ambu fo gatimina njala ikado anye ngfolo be di makui kunfolo lajosi netna mine iye boya di ajaranye nga minye tamafien no be kola ni matemena alaba mega filicha jugubaye kuma anemo dakurunya kele Daraman alu kone aleka bolonodo ata indicateur kono da ngata mani goyi indicateur jiro nouveau Daraman alu kone mburangedu Yusu apmame dakurunya kele konnana ako kubina karinywana ikado ko fuite abali affrontement ikado inévitable apmane mbebbi Daraman alu kone ako mamudiko apmambe aka ako ka borani seben fara doy o madugo mashila kuma chara o boli ngoroko minye kado ka fo France veninka olu tara nyininga ikado adala kala kuma fana chara
Mahmoud Diko k'a bɔra ko kura kun a y'u su ko maaw kɔni mina lagosili caman ta k'a sɛgɛrɛ dɛ ka sababu kɛ mun ye k'a ye lagosili min ta ni ka fanga ka maaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnyala furancɛ fanga maaw n'u bɛ transition ko fɔ a ye lagosili min ta k'olu sɛgɛrɛ ka kɛɲɛ ni meeting belebele min sigira Singa Palais de la Culture la i ka dɔn kari do a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye furancɛ fanga ma ɲɛma ye Badawo ko ni jamanadenw cɛ ka ja a ko min ye ka dɔn k'a fɔ premier ministre min bɛ yen n'o bɛ Muktar Wani ko fɔ Yusu i ka dɔn ka fari fagalen don o tɛmɛlen kɔ ko premier ministre i ka dɔn vice président o k'ale yɛrɛ t'a dɔn a bɛ n'o bila minɛ kelen min kɔnɔ qualification kɔni a m'o sɔrɔ o la a kɔni ye nin kuma in fɔ i ka dɔn k'a fɔ meeting senfɛ a ko Dramane Alu Kɔnɛ ka kuma la a ko min ye maa mun bɛ maa faamuyalenbaw caman kɔni ye i ka dɔn nin ye cogo caman na a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw i ka dɔn a kɔni kɛn bɛ k'i wasa don maa mun na u bɛ jamanadenw kɔni de ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛ se ka lafiya cogo min na Mahmoud Diko bɛ k'i munumunu ka t'olu fan fɛ nka k'a kɔni ma tigɛ a daw da la a ko nin ko in kɔni k'a i k'a dɔn k'a fɔ a ko t'an dɛ k'an ka sigi ni ko dɔ ye nin ko kɔni nɔfɛ yalima Mahmoud Diko bɛ k'i sɛnsɛn ka taa M5 RFI maaw nɔfɛ wa ani olu mun farala ɲɔgɔn kan ni ka Laji Burama ka fanga dafiri an bɛ don min na komi bi Mahmoud Diko a kanubaw bɛ ka caya fan caman fɛ jɛkulu caman bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka wele kɔni bila a mɔ ko kuma kun kɔni caman bɛ an bɛ don min na komi bi maa caman bɛ k'i ta kɔni fɔ nka a ye bɔli min kɛ nin ye ni ka furancɛ fanga maa ɲɛmaw k'olu bila i ka dɔn sira ɲuman kan u ka se k'u hakili to fasodenw na bonya ani karama kɔnɔna na Dramane Alu Kɔnɛ ka kuma la a ko Mahmoud Diko ye nin bɔli min kɛ a ko nin k'an ka don tulo kunnandi la dɛ ko bari sabula mɛ min f'i ɲɛna tɛmɛni fasiri tɛmɛni fasiri k'u k'an ka fɛɛrɛ n'u dabali sigi sen kan n'o y'i ka dɔn fanga jasobaw ye walasa u ka maa ɲini ka fara u yɛrɛ kan ko in ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ dɛgɛba kelen ko n'o tɛ maa kelen pe bɛɛ ka jɛ i kelen pe la k'o ma nɔgɔn dɛ k'u ka jɔ se fali joona joona k'u kɔni karilen bɛ ɲɔgɔn na ko foyi tɛ nin ko in bali daki lajɔsi ala k'an kunna diya n bɛ min f'i ye maa minnu bɛ taa transition kɛrɛfɛ bi maa caman bɛ olu bɛ yɛlɛn ka taa o tulokɔrɔ kuma dumanw f'u ye a bɛ nkalon an y'a kuma fɔ yan nɔ n ko ka maaw bɛ taa fréquentation min na u k'a jɔ maaw bɛ photo taliba min kɛ n'u ye u k'a dabila u na kun ye baara ye lajɔsi Mahmoud Diko ye nin kuma min fɔ a bɛ se ka kɛ ladilikan ye u ma a bɛ se ka kɛ wala a bɛ se k'u wasa wa a bɛ se ka kɛ sababu ye min ye o bɛ yɛlɛma don ko la ne tɛ nin ka kojugu ye ka dayɛlɛ bɛɛ ye ka dayɛlɛ bɛɛ ye bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ mugu ka farifa mugu fana k'o dabila bandaw a k'i gɛrɛ an na bon Asimu ale fana k'a jira k'a fɔ a place ye a dira ale ma gansan dɛ a yɛrɛ t'an bɛ taama la o Asimu tɛ yan o mais n bɛ min f'i ɲɛna a y'a fɔ transition mɔgɔw ye u k'u kɔlɔsi Isa Kawo min na ale de bɛ ka maaw bila u la ale de bɛ ka maa bila Asimu na hali Asimu bɛ présenté n'a a ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ nka a ka Isa Kawo to yen parce que maliyɛnw ɲɛ t'a la bi maliyɛnw tɛ se k'a ka kumakan minɛ nin tɛ a ma min da politiki mɔgɔw kan dɔgɔyamali tɛ a ma min da an kunnafonidilaw kan hali maa wɛrɛ gansan a tɛ maa si to yen hali a tɛ sugu to yen nkɛ ala ka kunna ja ala ka sababu ɲuman d'a ma lajɔsi ye awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la jamana ban Zumana ka dɔnkili don koyi i ka dɔn cɛkɔrɔba a ko ayi jamana tɛna fereke ka tɛmɛ nin kan lajɔsi an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min o ye le guido ye Ligido ale kumanden don dɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye ka Mali sama ka taa sanfɛ min ye ko mouvement bɛnkan min ye a ka maa ɲɛma min bɛ yen Seyidu Mamadu Kulubali k'ale kɔni a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la kunu a bɛ k'a dɔn min ye a y'i bolokɔrɔta maaw ye koyi jɛkulu dɔ bɛ yen ko bɛnkan min ye u ka se ka fara ɲɔgɔn kan PDG Sira Seyidu Mamadu Kulubali ko a kɔni y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma k'ale na a bɛ k'a dɔn nisɔndiya di malidenw ma dɛ ale na ka ngadi fɔlɔ sa kɛ nka fɔli in tɛ dɛ i bɛ k'a ko Mali k'a bɛna Mali ka bonya segin a ma le Mali d'abord pour l'honneur du Mali i bɛ k'a o fɔ yan slogan in kun cɛ ka ɲi slogan in kun cɛ ka ɲi nka nin mana nana slogan wɛrɛ
Qu'aurait donné le sourire aux Maliens et Maliens. Lajosi ikado awaminye niye maba fola ikado nisira ka waleya o fana o kai ngani se ka waleya minye anadu itlo la goy me ni mi flane mi awikado sedu kulubali sedu mo kulubali ka ba fe awikado ki ka mo jamana nyama nove mi awikado ka maldum fara nywanga maldum fara li nywanga ikado anana kana jakulu do sigi jakulu mi nobe wolo ko benga benga arajo benga ndere ni jakulu ye mi farale no nywanga wala saka demen na se mi awkado ni sorobo so mbayma wode ko nan nasa mi awkado nyeralla mi ko banga ni nyumo farale nywanga ni ala sonama awkado o tike ko langolonyi ni assemblée générale mi mlane ka ko kunchera awkado martikalot lenani mi awkado wati mi abe kunje mi sedu kulubali ye kaye awkado pakan fo mawye goyi akwikado nyeralla ako ale nimi flani nali ewani nyemata akuti dore ka mawfara nywanga wala sa ikado mali absika nimsi wasa soro chogomi mali bsika nisoja ikado nyeralla ko awikado yeradi jamana ma ko omanga kefo ye jamana kula ayo fo seru gulubali lajosi wore gono na sa mi akado nyerala ke mi ibe fense ka fenfe ke jamana nye iko ke ode nyua na te mi akado ni ma mi flene ni mouvement benga shedu mamadu kulubali ikado nyerala kaya fode akosira ka ja sira akado ngoni mbaka ibi terende yorodo la gaba gurunjugo ba yorodo na mi akado tibina nja ni nyua fabia ko bato akado ibe awatemesira mpe ka soro gwele amisro ani jatibine lajosi obma ni mi flane ko homme d'affaires dode ikado awamiye ni chemi flane kwa ka chao bese malikona abe awikado nyegono abe mali jamana kofe o mi seru mamano kulubali ako awamiye nyerala ako bikale ko muta politique sirafe wa ikado awamiye yalma anasebe mi adema peaji lawa o mi flane ko awa ani jatibine ke ko adema machine électorale ako kala flu banye do oba Sekou Koulibaly ako mouvement benka miye akado rassure son président Seydou Mamadou Koulibaly tirer le mari vers le haut kana mali sama ka yele safe o Seydou yafo ani yake anafo o na fana make o ibe min nyini no fana masoro o te ko juwe faso godo ngani tara ni yake an bafo ni yake kanya an bafo ni yake ka tien an bafo ala ka nguna ja ala ka so nyuma nama ni sebe ayni bo le pays kono indépendant ale kumambe ni ya boko baduru keme ani biwolonvla ani kelenye yusu ni jatemene ke bi circulation ikado ka fo veruti ka ya kono bi ni mbetale ke ikado ka fo sotaramo ale ni taxi u chama ngoni njombe bi dorete no ko mo be bi de grevu ke grewa grevu de bi grevu yusu minye kado ka fo furuba bulma fen olu matrafa bawo ku be ikado ka fo barablala bi kle kuru karabela yele do warete ni ministre so mimbe no nyesim beta ka segimo o ma ben fola ikado ka fo la yini kula la yini mi ni kado gouvernement ya sigi singa ka jira ka fo do bena fara mamumbe no lubi teme péage fe ko do bena fara ikado ka fo o da ko ninga abe sigi singa ka kile folo amarsikalo samba fula ani mugo ani kele o koni kunye sika fo boroda onenwanje abina fo ma ben fola gouvernement be kaka magan frida wota abo ale ka yoro nyera la ne maseka fa gouvernement ba kaka kabina lere konna na nyera la mo be gere wo soforu bala idu me ministre so mina ni masako bara ida seka ba ngo de programme to ngo transition na c'est vrai il faut que les transition ga ki mango qui présenter mais ibe bara de ke fo faso do nga fo ay ni tatuguni
est-ce que kuma fa angale kam na le nana transporteur be la jabani fembe ko no ma na ti se aka boy ako ko ni filɛ abana Yusu i ka dɔ kabini kalo tile fɔlɔ marisi kalo ko sigira senga gouvernement fɛ o k'a jira k'a fɔ i mana kɛ sotarama fasugu ye taa ka segin n'i b'o kɛ péage kɔnɔna Yusu hali n'a sɔrɔ tile kɔnɔ 200 kun don k'u kɔni y'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ 400 bɔ ɲɔgɔn ye ko kɔni gwɛrɛndɛ kɔni bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ mobili baarakɛlaw dala nin waati in na o de kama kamiyɔntigiw fana k'olu ka taa ka segin fɛn fɛ hali n'u ye siɲɛ 70 kɛ tile kɔnɔ o siɲɛ 70 bɛɛ lajɛlen bi sara taa ka segin fɛn fɛ ATT ma dabɔ kama ATT de péage kɛ ya ATT a ye min fɔ a ko ni tatɔ de b'a sara siɲɛ kelen tile kɔnɔ a papier mana k'i bolo bi kɔni ta tɛ sini ta ɲɛ et puis hali n'i kɛra président de la république ni bɛ tɛmɛ ko ATT delila aw ni ATT taara Kulukoro ATT tɛmɛtɔ ATT ye a ye motobatigi ninnu a ye wari d'u ma u ka fɛn sara sani ka baari jigi a y'a ka baari jigi président ka cortège dɛ a ye wari di motobatigi ma o jɔ ka wari sara ka tigɛ minɛ a tɛmɛna o ka président ka tigi a tɛ tɛmɛ o kan abana ale min y'a dɔn n'o dun ale tun t'a fɔ a tɛna o kɔnɔ na il faut écouter parce que ninnu de bɛna gɛlɛya se transition ma n b'o f'i ye dɛ ils paieront par passage quel que soit le nombre de rotation i t'a fɔ ko ne t'i tubabu kan mɛn ten kosɛbɛ ko o bɛna munumunu tɛmɛ siɲɛ hali 1000 kɛ u b'a sara makan filida bɔ yen n'a tɛ se u k'a bɔ yen n'an ka cɛ fɔ dɛ c'est-à-dire le gouvernement c'est une chaîne n'u bɛɛ de bɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo non tɛgɛ bɛ non bɛɛ tɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo c'est pas vrai ni ko kɛra bɛnkan bɛnkan kɔnɔ a bɛ sumɛ de fɔlɔ a wala mais non ni ko kɛra bɛnkan kɔnɔ o bɛ faamuya mais hali bɛnkan na ɲɛmɔgɔ de bɛ bɛnkan na aw bɛ bɛn ko dɔ la ka ɲɛmɔgɔ dɔ de sigi e filɛ nin ni e da ye falakɔnɔ bin tigɛ i ka journal présenté kunnafoni latigɛ la o bɛ directeur kɔnɔ o bɛ se ka ɲininka nka maa min y'a da ye falakɔnɔ bin tigɛ o de bɛ jalaki a banna Yusu i k'a dɔn n'i ye nin ko in kɔni jate minɛ i b'a ye k'a fɔ minisiriso min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ taa ka sigi kɔni mɔ ani i k'a dɔn foroba mobili taabolo e ne dulonna le Mali qualifié la o b'i hakili la aliya cɛ ɲaamɛ kari kɔnɔ e ka information min ko karo kɔnɔ kɛ n ko ala ye y'an fa koyi Yusu a ko min ye k'a dɔn minisiriso min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ taa ka sigi kɔni mɔ ale ni foroba mobili kɔni a matarafabaw o kɔni ma se ka bɛn fɔ la nka n'i ye jateminɛ kɛ b'a ye k'a fɔ ko sotarama mana kɛ fasugu ye péage kɔni bɛ yɔrɔ n'a sɔrɔ tile kɔnɔ i tun bɛ 200 kɔni sara olu kɔni nana dabila i ka dɔn k'a fɔ 400 bɔ ɲɔgɔn ko la o kɔni ye gɛlɛya ye min n'o bɛɛ ka dɔn k'a fɔ mobilitigiw kun bi bɛnnitigiw fana y'a jira k'a fɔ tɛmɛ o tɛmɛ ka o wari kɔni sara ko forogoni laban na taa e ka dɔn a dogisara kɔni fɛ syndicat kɔni ko olu fana bɛ se k'u dɛsɛ bɔ ka yira ni fɛn min ye o ye baarabila de bi tile kɔnɔna na o de y'a to i ka dɔn sotaramaw ale ni bɛnniw tɛ k'olu ye ka dɔn sira kɔni kan nin waati in na k'a sababu kɛ o ma bɛn fɔ la nin ko in kɔni ye i ka dɔn ziraŋɛɲɛma cilen i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni ko nka n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ lafasatɔn min n'o bɛ bolimafɛntigiw tɔgɔ la n'a ma ɲɛma ye Fode Keyita n'a bɛ wele ko Viejan Viejan kɔni y'a jira k'a fɔ bi tile kɔni kɔnɔna na ko mobiliw kɔni bɛ jɔ pɛlɛkɛtɛ olu tɛna baara kɔni kɛ k'u ka dusumakasa kɔni jira ni u ma bɛn fɛn na k'an k'an sigi ni kalo tile 23 ye marisi kalo san 2021 k'u bɛna tile 2 baara bila walima tile 3 baara bila fana sigi sen kan dɔw dun bɛ taa baarakɛyɔrɔ la sotarama de bɛ dɔw la taa baarakɛyɔrɔ la taxi de bɛ dɔw la taa baarakɛyɔrɔ la dɔw ka denbaya bɛ balo ni o de ye dɔw fana ka denbaya bɛ balo ni bɛnni de ye ni nin na ɲɔgɔnna kɛra tan fo ka bɛnni kɔni y'a fura ye ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma YC indépendant kɔnɔ lajɔsi ala k'an sutura an bɛ taa min ye politiki bonangu kan Mamadu Igor Jara ani a ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen olu ye u ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ awa ni ka taa jɛkulu la jɛkulu minnu b'a fɔ ko URD ala ka hinɛ Sumayila Sise la Sumayila Sise min n'a kɛra Mali fɛ Sumayila Sise min n'a ye wuli ka jɔ kɛ ka Mali tɔgɔ bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la a ye jɔyɔrɔ min fa jamana in kɔnɔ
ani jamana kɔfɛ min ye a bɛ ka dɔ Sumala Sise ni Ala y'ale minidi jɔya bi an bɛ dugawu don kɛ ya Rabi Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma min ye Sumala Sise k'a ta balolen ye a bɛ ka dɔ layidu ka dɛmɛna ani Mamadu Igor Jara cɛ min ye Igor Jara ye a bɛ ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la don min a bɛ kamana gan na n'a kan k'i kama cɛbɔ nɛfɛ ni IRD conseillers ni a députés olu de ye dɛmɛ nase ni maa kofɔlen ma min ye Mamadu Igor Jara ye a ka dɔn o y'a sɔrɔ ani Sumala sigira ka kuma k'a fɔ an na fara i ka parti kan min ye a ka dɔn URD k'a fɔ awɔ min ye ne ka jɛkulu bɛ n bolo e ka URD b'i bolo o tɛ dɛ min ye anw bɛ kɛ URD yɛrɛ ye ni Ala sɔnn'a ma a y'o fɔ a bɛ ka dɔn min ye Sumala Sise ye Sumala Sise a bɛ ka dɔn a kɔni ntanyana nka i ka dɔn layidu ka Mamadu Igor Jara k'a ye layidu ka a y'a timɛ tile fila in na sa Mamadu Igor Jara ale ka jɛkulu a bɛ ka dɔn MEA Mali en action i ka dɔn awɔ min ye a n'a ka maa bɛɛ lajɛlen i ka dɔn layidu ka u y'a timɛ min ye URD u taar'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen jigi IRD la u taar'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen jigi IRD la minɛnw jiginnen IRD la min ye a ka dɔn Mamadu Igor Jara i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn a ka politiki kɛnɛ kan o kɛra awa dɔ wɛrɛ tɛ jamana taabolo tun bɛ cogo min a waati Mamadu Igor Jara i ka dɔn a ye gafe dɔ bɔ a waati ko awa ko c'est possible au Mali ko a bɛ se ka kɛ Mali la wa min ye a bɛ ka dɔn Mali bɛ se ka baara a b'a fɛ k'o de fɔ Mali bɛ se ka bɔ dingɛ jugu in kɔnɔ o livre a y'o bɔ min ye i ka dɔn Mamadu Igor Jara ye i ka dɔn a y'i présenté président la ni programme min tun b'a bolo min ye programme min tun bɛ kɛ sababu ye min ye ka baara di denmisɛnninw ma ka jamana bɔ awa gɛlɛya caman kɔrɔ min ye a ka dɔn Mamadu Igor Jara kalafili nana ka kɛ cogo dɔ la min ye a kɔni a taara ka baara la min ye a ka dɔn bangeba dɔ bɛ yen min sigilen bɛ diɲɛ fa caman fɛ olu kɔni y'a ta ka k'u ka a ka dɔn ɲɛmaaba ye ale de ye a ɲɛma galegale min ye a ka dɔn a b'o baara la nka min ye kɔsa in na sa min ye a ka jɛkulu n'o ye le Mali en action ye olu kɔni a bɛ ka dɔn u taara ka taa IRD la u taalen IRD maaw fana u y'u bonya u y'u bisimila i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ aw bɔra aw ka so aw nana aw ka so o kuma a bɛ ka dɔn nin waleya min filɛ nin ani ni hakilina kura min filɛ nin ni an bɛna o kɛ ɲɔgɔn fɛ olu b'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ bonya ni karama kɔnɔ wa a bɛ kɛ ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ min ye a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Sumala Sise min n'ale tun ye miliyɔn caman jigiya ye Mali kɔnɔ k'a fɔ n'a nana kɛ jamana ɲɛmaa ye a bɛ se ka jamana in bɔ a bɛ ka dɔn gɛlɛya kɔnɔ o Sumala Sise n'o mini jɔyara min Mamadu Igor Jara a n'a ka maaw a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u ko a bɛ ka dɔn olu nali ya olu ma siga olu ma siran bawo olu b'a dɔn IRD kɔnɔna na cɛ gɛlɛn ani cɛ faamuyalen ani a bɛ ka dɔn bangabaw de bɛ IRD kɔnɔ fana Sumare dun a bɛ tan fana bɛ yen Fana Sumare ale muso cɛsirilen don dɛ an b'a fɔ a na n ko bonne fête 8 mars lajosi min ye a ka dɔn Mamadu Igor Jara ye i ka dɔn awa min ye a ka tɔnden min bɛ yen n'o ye i ka dɔn a ka parti tɔnden dɔ ye o kɔni o y'a jira min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn Musa Kɔnɛ a ko ale bolo dɛ mais ko URD ye awa du de ye du min bɛ taa ni hakilina ɲuman ye wa i ka dɔn ko u bɛ taa ni baara ye u bɛ baara kɛ baara min n'u b'a kɛ kɛnɛ kan ɲɛmaaba ye tɔnden kuraw tɛ yen abana bɛɛ ye tɔnden de ye abana u b'a fɔ ten Mamadu Igor Jara a ka nali a kɛra nisɔndiya ye ni a bɛ ka dɔn IRD maaw olu tɛna dunun ni bala ta bawo i ka dɔn nin ye maaba ye maa faamuyalen maa kalannen ani jɔyɔrɔba bɛ maa min na a bɛ ka dɔn diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ani Mali kɔnɔ ko n'o nana i ka dɔn olu b'o bisimila wa i ka dɔn awa min ye tɔnden kɔrɔ tɛ yen kura tɛ yen an bɛɛ lajɛlen de ye URD abana ni maa min bangena Mali la 1960 ani maa min bangena Mali la kunu a bɛɛ maliyɛn de o ban ko wa olu bɛɛ lajɛlen URD maître Demba ka fɔ la a k'i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu o bisimila min ye a bɛ ka dɔn ko maa min bɛ Mamadu Igor Jara dɔn min ye a bɛ ka dɔn a n'a ka jɛkulu u ye hakilina min da a ye hakilina ɲuman don koyi i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu ma siran fiyewu ka ninnu bisimila ninnu fana ma siran fiyewu ka na i ka dɔn u nana hakilina kelen bilenna kelen ani jigiya kelen de ma n'o ye jamana in ka taa ɲɛ Ala k'an kunnaja Burema Gindo y'ale ka fatiri an y'a bɔ le pays kɔnɔ Jelikɛ Demba ye
ko Jalo Demba ko ne Traoré de maître Demba anga de ma Traoré mo bi nyami ala ka nyaka dama Yusu amito politiko bina kunka ale bi 8 mars ale nyanamali hukumu konnana madame Sumare Fatoumata Sumare ikado no betan fana ko fo Yusu koni willa ka se amo info L olu taraka ta nyininga akumakala adalaka la kerengenya la 8 mars yere kadara konnana haglina akase ko jira akominyi ka do ka fo kalu kle muga ani duru temele kuma na mali ngango kibara chamanga kerengere yala URD bedanga mina o Yusu ya yininga ni bela jele koninga akoni hakli bala min betali ke sumala sisela aletana ni dongo fole na Yusu kalu kle muga ani duru December kalu samba fula ani muga o Yusu akoni ngera jiri sumba bine jamana konnana nga agbelera mamu ma kosobe o URD tonne unye o yi kado madam Sumare fanda Fatmata yininga tan fana ikado ka fo apmana ako minye sumala sise ikado atena ala ka daro sumaya nga ambe domine komi bi sumala haklina mawbe tekula ako Yusu ni kara mafe anyanama hal na fatura beka afe utugo la koi sumala ikado ka fo ay barabake oluye ay tuba tika ikene bato oluko nye nga bedda de yele bela jide ali bi ka fara yuanga ikado URD tonde kelengele na bela jile chafara msoka haklina mbe sumala kaseka lawaleya ikado ka fo URD ka bunya kama akasangorota na kasesoro kama Yusu akota nfana apmana akochendo ani sumala barabake nywanve barami no be jamana ko fo bunya ani karama konnana sumala sise ma kundo Yusu minga wulika jo barka kunga bokosobe ma do mami mfana ni aramadiya kumbe Allah akabara fana kanu kumbe Allah o sumala sise na rete bi o ngami URD ka do ka fo atonu o khale be wole de flu uma alibi ko tege di nyoma bara o kake ikado sumala ka bara to ka se ga dagun bunya ni karama konnana potigi ale bina kun koninga ako kambe feti bamina be musofu ni ngwale nyimando muso chasiru lew chendo ale re muso bae afana joro kabo kosobe ikado jamana kola ako yayi ninga ko Fanta Sumare munye bla potigi bina kunga ako akayin kuma be maki sigi Yusu Karavati ninga jatemine koninge maka fanga tabulo ka lago shinga ni re bolo be allo aka bi kesabi kese ki haklina chama ngoni ndi akoka ode kama aletini sigi blake refa ka fo karsa maninya o abi fere ni de baru de sigi singa a joro be se ka bunya chugo mena ikado potiko bina kunga wala sa afana bolo ka do afaso kunga ngo kibaro la ana kunga ngo baro bela jelela bunya ni karama ko ngonna na Yusu ako ayigbole ya chama mbasoro ikado potiki bina kungo ninga Fanda Sumare nga kale ba ka ko bela jelede di alamu tiendo ale muso bay bi mami na be ikado ka fo sorobo so ba do abe ikado ka fo chaga yoro mimbe no chaga yoro bele bay na joro ka bo anwa jamana konnana Conseil national du patronat Yusu vice-président du Dodo ka fara o bela jele koninga chambre de commerce et d'industrie du Mali o mtonde do fana do Yusu ikado ka fo ka wulika jo barka ka bo kosobe ni bara nunu ni politiki bara abe ikado ayre labe de wala saka ni bara o bela jele koninge ka fo kale ya ikado ka fo ayre soro URD la ni sanfela o tede ale ikado ka fo adamne ni comité folo kata section URD la no be commune sisi kon ngofo ambe dominer komi bi abe bureau national la dorete muso jorob se ka fajo mina muso ka se ka wulika jo chamange ninga an vana de anga barra no be an ko ka kofo o Yusu akuyi kambo député ya no fe sam bafla ani mugan wati o ka do ka fo o wati ula jabu kon ndajara ula nga ko yele mana chugo werla ko madogo ma shila ko chamambo kala mo commune sisi kon nana URD ni LCD olu de farla nyuanga Yusu o Yusu mingera ikado ka fo amadogo mala ku yese baya soronga ikado ka fo unamarala hal no ko ngera ulu unamarala de ode gara sababu ka fanga bi kono ni aka fara no olu mayne mais akoko ala kamad la no ni mais ce que Dieu prévoit ni vadro alabi mbalo ko dele ako ikado ka fo olu ka sebaya akunjele do ina fo nono kene fi man fo ikunte Allah onga ikado ka fo ala mana minge domina o Yusu ko ode kai ode kama sana le jatemine ke alibi ni be do fara le ka chesirika ni be do fara le ka wulika joka politiki bina kunga wala sai ikado ka fo yiriwa baro be se ka sabati to mina anga jamana konnana hakilina mimbe alela
la a ti da sokɔnɔna dɔrɔn ma koyi ni danaya dara ale ka ko kura kun i ka dɔn sigida 6nan fɛ a Yusu ko kɔni bɛ kɛ fɛn ɲɛnamaba ye min bɛ kɛ sababu ye a bɛ se ka taa musow kunkanko kibaruya fɔ cogo min na bulonbaw kɔnɔna na ani yɔrɔ caman na a ko ale fɛla la a kumana i ka dɔn furancɛ faga kɔni nka a ko ale fɛla kɔni na CNT Yusu kunu kun y'a lajɛ député mun ni bingali taara k'olu sɛgɛrɛ mun namarala Yusu ko 30 n'olu kun y'olu don CNT la ko kun ye k'olu kɔni bila minɛn kɔnɔ o ni minɛn mun kun ka kan ko nin kun ye k'olu ka kow kɔni sabati u ye ka justice fana kɛ u ye n'o ma se ka kɛ tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ transition bɛ maa mun bolo ale kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ wele kɔni fili baara ni wasa bɛ se ka bɛn u bolo cogo min na n'o bɛ Badawu n'a ka cɛdenw kɔni kofɔ Badawu ko maa don maa min ni ladiri kɔni don a ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔna na jamana in bɛ se ka bɔ i ka dɔn nɔgɔla cogo min na nka ale ka tɔn n'o URD o bɛɛ i ka dɔn M5 RFA kɔnɔ koyi ko k'a fɔ ka d'a kan Badawu kiki gɛrɛna Mamudu ko ko ten Mamutarwa de ye jumɛn ye k'a ka walawala awɔ k'a ka ko wuli mugu i walawala mugu i walawala mugu ni tobila i walawala jamana n'a taabolo tɛ madame Soumaré Fatumata k'a bɛ Mali musow fo a bɛ diɲɛ musow bɛɛ lajɛlen fo ka soli ka wuli ka da bɛɛ kɔ o musow minnu bɛ i ka dɔn denw na don ka cɛw bɛrɛ k'a b'u fo ko Ala ka san caman jira anw na nka a bɛ musow wele ka na politiki binna kun kan hakilina min b'u la ni ka na o jira jɛma la Fatumata Soumaré tani fana i ka dɔn URD musoba don o Yusu a ye nin kuma in ne kɔni fɔ ninnu kɔni wulila ka se a mɔ n'o bɛ info i ka dɔn elle ko fɔ olu wulila ka s'a mɔ ka ɲininka hakilina na suguta waati kɔni sera i ka dɔn Fatumata Dunbuya ale ka fasiri nin ye info elle kɔnɔ Lajɔsi ne an bɛ 8 mars an bɛ Madame Touré Lɔbɔ Tarawele ne yɛrɛ balimamuso don an b'a fɔ n ko Ala ka 8 mars caman k'an ɲɛna ali yarabi Lɔbɔ muso cɛsirilen don muso min n'a bɛ hinɛ muso min n'a nisɔn ka di muso min a bɛ k'a dɔn ni a bɛ k'a dɔn min ye maliden yɛrɛ fɛ a bɛ hinɛ i k'a dɔn Lɔbɔ 8 mars na ne b'a fɔ n ko Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma yarabi a bɛ k'a dɔn min ye a furukɛ min ni o kɛra jamana ɲɛmaa ye n'a taari dabi ko Ala ka hinɛ la Ala ka dayɔrɔ nɛɛma Lajɔsi Amadu kɔrɔkɛ min ye Yusu Sabake a seyila n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka da nin kan n bɛ ɲugudu Danba Kati Pemi ninnu y'o jɔ ni anw ka dɔgɔtɔrɔso katikaw ye a depuis anw fitinin ka taa si Bilaka ma Bahawa Sakiliba ale bɛ Faransi ka taa si Bilaka ye muso cɛsirilenw don Madame Kulubali Kiya Keyita Kati Babarangina monsieur Burama muso Babarangina kaburu dɔ kɛrɛfɛ mɔsiw yɛrɛ ka kare la a tɛ tɛmɛ o kan an b'a fɔ Kiya ye ko u bɛɛ lajɛlen 8 mars ninnu ye dɔgɔtɔrɔya k'anw ka so Dadɔ Kamara muso cɛsirilen don wa n'u ye dɔgɔtɔrɔya kɛ Kati musow don nka u tun bɛ adamaden fɛ mɔgɔw bɛ t'u lakunu 3 heures du matin 4 heures du matin k'u muso bɛna jigin k'u ka u dɛmɛ u bɛ wuli ka boloci don dɔrɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso o i ka baara ka di o n'i ka baara ka di a banna i ka baara ka di adamadenya fana ka di jamana ka di parce que fo mɔgɔw de k'u bila hakili la a banna hali mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko furancɛ fanga mɔgɔw nakun ye waati don c'est vrai mais n'i ka baara kɛ ka ɲɛ i sigilen mɔgɔw b'i réclamer o a banna Yusu an ka taa sugu la fɔlɔ groupe commerce an ka taa Ablaye Mayiga fɛ yen Ablaye Mayiga hali bi Ala ka si kana bɔ Madame Amadabo Sali Kulubali n'a ka jelimuso Yusu an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn dan tɛ foli min na jɛmukan tɛ tɛmɛ o kan fiyewu an b'a fo groupe ne ko k'a ka foli f'i ye dɛ Madame Baba Fatiga nigi la muru sarafo wolowolo muso don o tuma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn douane na Lajos min ye e b'a la de sanafo ye a bɛɛ sanafo ye a ka madame don an ka circulation bloqué don i b'o de fara kan Lajos an ka taa douane na min ye a ka dɔn hakilina min bɛ yen min ɲinina a san 2020 i ka dɔn douane Mali douane k'u y'a kɛ kɛmɛjɔ fo i ka dɔn u tɛmɛna kɛmɛjɔ kan koyi fo kɛmɛ musaka min kun laɲinina
u ka laɲini o sabatira fo ka a tɛmɛ a kan lajɔ si aw ka dɔn min ye ministre de l'économie et des finances min ye Alfuseni Sanu ye Alfuseni Sanu ale ye lettre kɛ ka ɲɛsin aw ka dɔn directeur général ma Alfuseni Sanu ale yɛrɛ ye ministre de l'économie et des finances ye min a ye lettre kɛ ka ɲɛsin Dugara ma a ko awa Dugara min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ jɔda min na jamana kɔnɔ jɔda ba dɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o ye tiɲɛ ye min ye aw ka dɔn lakanabaliya frontière yɔrɔ caman bɛ yen olu tɛ ka marché ne aw ka dɔn Covid-19 bɛ yen i ka dɔn a de gɛlɛya caman bɛ yen nka a bɛɛ n'a ta aw ka dɔn Dugara min ye aw ka dɔn ne ministre de l'économie et des finances min ye i ka dɔn ne ye aw jateminɛ min kɛ i ka dɔn nin gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen i ka dɔn faso ye baara min ɲini fɛ ani ka dɔn jɔyɔrɔ min n'a dir'i ma ka jɔyɔrɔ i bɛ k'a fa o tuma i ka baara ɲuman dɔn aw ka dɔn ne kɔni bɛ fɔ k'i wale ɲuman dɔn i tanu min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an 2020 aw ka dɔn douane k'u sera ka miliyari 579 ani 9 ana kunkanfɛn ko ni Covid-19 ani ka dɔn min ye lakanabaliya kun tɛ frontière dɔw bɛ yen maa tɛ se ka sigi ko n'o kun tɛ ko a laban ninnu kun sera miliyari 700 la wa. A tun bɛ tɛmɛ o kan yɛrɛ baara o tuma min ye a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ministre ni baara min kɛ i ka dɔn pétrole ta sira kan ani ka dɔn awa min ye minɛn minnu bɛ yen minnu tɛ jima fɛn ye ani ka dɔn hali minɛn wɛrɛ minnu bɛ yen n'u bɛ tɛmɛ douane ka sira kan k'a bɛɛ lajɛlen i ka dɔn awa min ye a ye nin baara min kɛ ko maa bɛ se k'a fɔ taarɛ maa bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi o tuma ministre Alfuseni Sanu a ye aw ka dɔn Mali douaniers fo k'u waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ baarakɛlaw doko ye min ye aw ka dɔn bɛ wuli ka jɔ min na tiɲɛ yɛrɛ la aw ka dɔn a wuli ka jɔ k'a ni sababa bɛnna o tuma aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la san nata la min ye 2021 min ye miliyari 600 ani miliyɔn 500 ani miliyɔn 6 ko o de na don Mali jigiɲɛsoba kɔnɔ Trésor public kɔnɔ ala ni douane fɛ lajɔ si o tuma a bɛ k'a dɔn maa bɛ Dugara directeur général douane a n'a ka cɛdenw ministre kɔni ko awa félicitation a ka baara ɲana hali bi an k'an jija ɲɔgɔn fɛ min ye jamana in ye a bɛ se ka kɔrɔta cogo min na Ousmane Bɔrɔba ni hali ka fasiria an y'a bɔ observatoire kɔnɔ midi info kuma n'o kelen kan Youssou ka dɔn an bɛ min fɔ dɔrɔn douaniers an b'u fo ka timinanja la u n'u ka wuli ka jɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la hali bi i k'a dɔn k'a fɔ cɛsiri ka sabati jamana in ka taa ɲɛ Mali Tribune Youssou a kuma na i k'a dɔn Isaka Udim ale kɔni ye i sɔnni sigi fɛn min kan o ye ko les patriotes n'ale bɛ i nɔfɛ dɔrɔn a bɛ so l'imperturbable patriote n'ale bi a tun bɛ so wele Mamadou Diko la a y'o so foni k'o bila a y'o so fɔlɔ a y'o so foni k'o bila bi a bɛ ka so wele Isaka Udim wa sini b'a ye Asimina Sake Asimuna wa sini b'a ye a bɛ dɔ f'o ma a bɛ tila ka taa Lajos fɛ yen e ka mun fɔ fɛn bɛ ne bolo de e ka so wele a b'a fɔ ko le jeune plein oui les patriotes la Joski la bomba la poroto delle parata notice delegado a bɛ espagnol bɛɛ fɔ nakari ti bɛ nakari kan ka de koyi Youssou i ka dɔn kalafili nata n'o bɛ jamanakuntigi kalafili ko fɔ Mali Tribune kɔnɔna na min ye ka dɔn Isaka Udim u ka jɛkulu Youssou k'olu ko tɛ maa wɛrɛ fɛ koyi Colonel Assimi Goïta k'olu bɛ danaya da ale de kan u ka se ka kɛ jamana ɲɛma ye a ko min ye nin jɛkuluba in ye n'a tɔgɔ ko ACRT faso ka wele ni musow n'u bɛ i ka dɔn tɔn musow ko fɔ Isaka Udim tun bɛ u ɲɛkɔrɔ u kumana a ko min ye ACRT faso ka wele laɲini kelen pe de b'u la o kɔni ka laɲini politique ko ye ko ka u jɛya bɛɛ lajɛlen Isaka Udim y'o kuma kɔni fɔ a ko o senfɛ u n'a fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan ni ka finitigiw ko nin dɛmɛ lakana sira ka jamana fanda ani naani bɛɛ lajɛlen jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na ni ka sigiɲɔgɔnya sabati ani ɲɔgɔn cɛ a ko ale kɔni hakilina ye min ye l'imperturbable patriote Colonel Assimi Goïta k'olu foyi t'a la nɔgɔ foyi t'a la k'olu b'o o de fɛ o ka kɛ u ka candidat ye jamanakuntigi kalafili na bɛnkan min sɛbɛnna transition la tɛmɛli la ale m'o ye ou bien Assimi m'o sɔsɔ de tout peut arriver a bɛ démissionner kɛ
n'a démissionné a waati la dɛ n'a a waati la sinon a bɛ se ka to dernière minute la ka démissionné a bɛ démissionné ya de wagati dɔ de cɛ o de b'an ka sariya sunba kɔnɔ i bɛ démissionné o yan wagati dɔ de fɛ k'a ko élection tɔ tora kalo kelen k'i bɛ démissionné an tɛ dɛ ni Assimi ni Kawujim b'a k'a fɔ Assimi an ka démissionné ka bila sisan dès maintenant a ka bɔ affaire la pewu Assimi bɛ démissionné bi ou bien a ka vice président bɛ bɔ a kan bi sini i bɛ Kawujim mankan mɛn ne bɛ nɔnɔ de mɛ an m'a f'i ɲɛna n ko surasi ninnu Assimi ye min jira an na ne m'a f'i ɲɛna n ko surasiw tɛ fɛn dɔn wa Jim kelen b'a fɔ yan ne y'a fɔ tabali kelen kan ko Mamadu Saliya i kɔlɔsi kisa Kawujim na bi a bɛ surula jɔni kan ko Mamadu Saliya ministre de sa monsieur le ministre nka denmisɛnnin don olu ti maaninfinw jate minɛ n y'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan i y'a fɔ a banna Youssou Isa Kawujim kɔni y'a jira k'a fɔ l'imperturbable patriote colonel Assimi Koita ko de bɛna kɛ i ka dɔn cɛbɔ kɔni ye jamanakuntigi kalafili nataw la ko walasa baara ni saba ka bɛn bonya ni karama kɔnɔna na k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka se k'u dɛmɛ o baara kɔnɔna min ye k'a dɔn ka fɔ politiki bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la cogo min na ni ka jamana in ka taabolo bɛɛ lajɛlen falen bonya ni karama kɔnɔna na lafiya kana fasodenw fan fɛ sigida ka se ka yiriwa a kɔni y'o kuma fɔ ka M2 an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na ko ACRT faso ka wele k'u ka cɛbɔ ye Assimi Koita hali n'a ban an m'a wele jagoya la a kana k'an ka cɛbɔ ye yɔrɔ Isa Kawujim n'o fɔ mais o jagoya nya muso ye o Facebook kan nka ale de ma taa ni naissance ko ni ma di a tɛ se wolo sɛbɛn yira la kan i bɛ tɔgɔ dɔn maaw da fu ala k'a wuna ja Lajosi an ka taa Sitanɛ Bugu Sitanɛ Bugu ne bɛ to a koyi jɔnni bɛ yen Dawuda Yatara k'a bɛ gardavi la a bɛ gardavi la o tɛ dɔwɛrɛ u kɛn bɛ k'a bila u yɛrɛ ɲɛkɔrɔ a kɛlen don k'a bila u yɛrɛ ɲɛkɔrɔ min ye commissariat de police premier arrondissement de Kati min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'olu nana ka na a bɛ k'a dɔn jɛkulu dɔ ye réseau min n'o ye réseau trafic d'organes humains minnu bɛ adamaden i k'a dɔn adamaden pièces a bɛ k'a dɔn k'o bɔ an bɛ Jakarta pièce ye k'o bi bɔ nka adamaden pièce 26 pièces bi bɔ nɛgɛso pièces bɛ bɔ i y'a faamuya b'a la Yarisi finmani minnu jɔlen don yɔrɔ ninnu furu kɔnɔ olu pièces bɛ bɔ awɔ Yarisi finmani min jɔlen don an ka furu kɔnɔ awɔ o pièces bi bɔ kosɛbɛ nka adamaden yɛrɛ pièces bɔtɔ ye siba ni hinɛ ani ka dɔn makara banna Mali la ni ye avocado ninnu Kade ani Kase Ade i ka dɔn maa naani ninnu minnu filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la avocado min filɛ nin i ka dɔn ninnu ye maaw dabali banɛ min a ka dɔn Alassane Kɔnɛ i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn awa min ye ninnu ye sa olu kɔni a ka dɔn olu ninnu sera ka dabali sɔrɔ ninnu na koyi i ka dɔn dabali wɛrɛ tɛ min a ka dɔn u kɔni ye bolo da ninnu kan ni a ka dɔn jaja ninnu kun bɛ a ka dɔn u ye Alassane Kɔnɛ de u y'o de minɛ ka a kantigɛ wallahi ka jeli minɛ kelen ka jeli minɛ u y'o kɛ mana dɔ kɔnɔ mana min awa n'u y'o ko kɔnɔ commissariat de police chambre de commissariat le premier arrondissement de Kati Mamadu Yuba Jara jarakɛ awa k'a dɔn a n'a ka cɛdenw Yuba Jara in mɔɔ b'a ka kuma fɔ dɛ baarakɛla don dɛ a n'a ka cɛdenw olu ye wuli ka jɔ kɛ min ye a k'a dɔn février kalo tile 23 tile 24 i k'a dɔn Kati kɔkɔ plateau ninnu minnu filɛ nin min ye a k'a dɔn nin don na i k'a dɔn nin sufɛ sa k'a se a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a tun ye wuli ka jɔ kɛ dɔ bɛ yen a k'a dɔn ko Nɛnɛ Kulubali i k'a dɔn k'a n'o minɛ ni k'o fana kɛ a k'a dɔn ko ne kɛ ɲɔgɔnna ye Ala y'a kɛ o sera ka boli ka bɔ a bolo koyi a ka saraka minɛna a banna bisimila
nga mi avocado asira ka muruke ka noni bola mi avocado nyera la mi avocado wati mina ningo kerasa mi avocado babadu yuwa jara anaka chedo oli wuli ka joke kanunu no na bo ukale ngunno na bo ikado taraka ta teke dauka uye teke dauka a ikado ku ya jira ka fo ko mambi olu chinda ko dawra yatara nuba wole ko sitane ko do ya fore ne ma fode abizura de kono bismillah na fana mani nguna fonu nu wo amay ande kuna fondila de na jara ika boltigia anika basitkia anika fendo imbela jeli fara alala nga anga bara de kuna fondie no mani wo amanya amane ami ma kuna fondi angata dawra dara sitane bismillah wati mina uya avocado miye uya niyo ni mine ni ya ajira ka fo dawra yatara sitane ko ale ko ni to wada sitane la ko ni tekenya ko law sitane bugu tigido de dawra yatara sitane ay ka do ko de u blani nare miye avocado nyera la nunu ngoni dendo sa bi barskalo lechigi 6 heures du matin mi avocado nyera la commissaire de police premier arrondissement de Kati olu ko ne wulika joke ani brigade anti-criminel baki mi avocado ku nyesi yoro jume sitane bugu olu sera ka taywa bismillah utale sitane bugu dawra yatara ikado jerala ikado awaminyo utaraka yorola kuye marama fe no ye avocado minyo o saba PA anikado karabine fla no temana kaboy mi avocado jerala wati mina ni gerasa nunu ye nun togofo ka fo olube piesi munu mbo ikado awamiyo olube jolimin saba ikado awamiyo kuni dawra yatara de yo ublala mi polisi olugo ko awadawra yatara ki yisi ga nye koro folo ami sikeskeli ke abu ka boloka folo wala membe mi fina polisu te baraku kun fe te baraku kun ubi bla garda vide la hali mai tokofo ka sikeskelu ke be sikeskeli ke ni fo ka ta daguna ka fo ki ino bala choi mami fa yere fa koyi ay doye o e misi nyana ma do tasma la okera ka misi jeni nindo ne yaye réseaux sociaux la de kasira eni la musa ni mi ya jeni oni ani misi benni ni kele ni miseli turela abe toro ni aturu misi la aba toro ni ba mto mene ko janama do tasma la ko saraka dama ube ko soni dama ya akonu kuma la josi ikado awami ye nyera la mi unabla kate tribunal de grande instance ye awkado me commissaire Mamadou Yuba Jara ka foka wali mando ka ni bara mi awkado do tabraka boy ikado awami prarosma o polsu ku bela jelefu janjo ko e ko ni ngonde fana eso numa do kati fana mo ko sika tan kati chukudi amuna ko fini tigo kelema kay fa memi fana fiye parce que fano be fango fo an ngonche akajugune iba jate mine sigidala jeune ndo be sigidala abe fodoro kinu nunu bla kana so itaka se nunu de nini nunu strajo ma do be muru de tay no fe il est temps abo logique kono car ça muru ta mo no fe social côté de aitana kasula aitana e position la katanya fo il faut une collaboration entre la population et les forces de l'ordre na make anyebina na kafuka ba to sige yon yakama abitaka bolo dan do no o chemayo chema me bandi ala kare uni fa ngono tani na nyono olu jalu zemina do be mo boya yaro zemina no be mo boya kro salut te méthode va fo grand frère suis ça va akara yo de nebete so ngono manga ke me flamde dolo nako ngube mno boya be boya dolo flan na be manga na be ngurubu bolo kufu na na ngo ndo ay sabal sango vraiment awre demande ngo ma to so krenda ko flate ko grand frère so ngo way kasinga banen blenga ngebe chero ni maboy ni mamuruka ki ko fara ngo ha ne tabra sule ne bolu creve fils mi ko nga sabara te flabo e ko ni fale mena ni baba abaka abso ene tara fango fo ani ngonje
denmisɛnninw ka lamɔ cogo ɲuman na sokɔnɔna jɔyɔrɔ b'a la dɛ mais sigida fana jɔyɔrɔ b'a la dɔw bɛ olu ye min k'u ka sigida la bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn ko karisalakaw ka so a y'a jija a ta kana se ninnu ma dɛ ko ninnu bɛ muru ta mɔgɔ kama o bɛ se ka kɛ cogo di ba yɛrɛ fana b'o ko dogo ko n'o k'a essayer a k'a jira ni ɲɔgɔn cɛ a donna dabɔra n'i ye muru ye mɔgɔ ma o bolo ne tɛ kuma k'a fɔ k'i ye muru ta mɔgɔ nɔfɛ ka boli a nɔfɛ bisi panpara mɛ fɛn taa polisiw min ka surun i ka taa ɲɛfɔ ayiwa karisa ye muru ta nin ma a bɛ muru de b'a bolo i ka azala ma kɛ sababu ye ka denmisɛnnin bɛɛ kɛ sisi tigi ye wa sisi ma sanga wuli yan waati dɔ la Cale ma sisi sanga wuli yan Cale sisi sanga mais Cale ma di mɔgɔ ma k'i ka taa mɔgɔ faga Cale y'an ka jo ye Cale minɛnen an bɛɛ kasira an tɛ gɛnsaw ye gɛnsaw ye gɛnsa l'ex quoi Ala ka ɲa ka d'an ma amin waati korona Yusu an bɛ foli ni tanunin ta ka ɲɛsin kanubaw ma danti foli min na Lajos yan'an ka wuli min ye Yakuba Jabate an baarakɛɲɔgɔn dɔ a ka jamukan bɛ n'o ye ladilikan kɛnɛ 15h 16h a kɛn bɛ ka wele bila professeur Isa Zerewa ma ko a k'a dɔn Awusa i k'a dɔn ko Awusa don k'a bɛna kuma fɛn min kan o ye nimɔgɔya ye min ye cɛ kɔrɔkɛ muso ani a k'a dɔn kɔrɔkɛ dɔgɔninw ni ɲɔgɔn cɛ nimɔgɔya kan ka kɛ cogo di yalima dan b'a la hakɛ b'a la wa a bɛ se ka kɛ dansago ye wa a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye wa ni Ala sɔnna ma u na nin bɛɛ lajɛlen walawala an ka nin karamɔgɔba in n'o ye a k'a dɔn Yakuba Jabate u na nin walawala 15h 16h o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye a k'a dɔn an balimamuso ye ni Ala sɔnna ma min ye Catherine Samake ani Charles Jara Yirimajɔ olu b'u t'u bolo da awa mana la Yirimajɔ a k'a dɔn le 21 mars ni Charles Jara ma kunnaja yanni ale ka a si ne bɛ papier sama k'a fara dès lors an bɛ a ɲɛfɔ komi f'i yɛrɛ bɛ Yirimajɔ kɛ Sanakɔrɔ gɛrɛn f'i bɛ an bɛ c'est à dire ka caricature kɛ k'i photo ta k'a bila o ka fɛn na n'u ye natɔ ye dɔrɔn o k'i minɛ quoi n'u y'a kɔrɔbɔ a fɔ Catherine ni Samakɛ ɲɛna ko n dɔgɔmuso don dɛ n balimamuso don mais n'u y'a kɔrɔbɔ ni ma n bɛ tɛgɛ ci Charles Jara ɲɛ kan Jaralaka Samakɛlakaw Jaralakaw so wulilen bɛ Adel ta min ɲu Jaralaka kɔrɔ o dɔgɔmuso fana o dɔgɔmuso fana Catherine Samake o fana ta min ɲu Jaralaka nin kɔrɔ min yɛrɛ digira na dɔ in kɛ Mimi Mimi ye n janfa est-ce que b'a dɔn ko a cɛ ka polisi fini kun c'est à dire n'i y'a ye fo nisɔndiya quoi Mimi ya 20 janvier don a ka polisi fini m'a minɛ a kun furaselen ba don Mimi Samakɛ ne de y'a fɔ awɔ i ka seri don koyi awɔ n ka seri don Mimi fana ma ne janfa ka taa polisikɛ fɛ a ye n ka kalifa tɔɔrɔ dɛ ayiwa bi su in na min bɛ tali kɛ foroba baro la o kan bɛ ka wele bila Wule ma ka fɔ Wule ko nin ka ni ka dɔn janjo bɛna kari ɲɔgɔn na Oulimata Sow Madame Dembele u bɛna kari ɲɔgɔn na mais min f'i ɲɛna Mali kɔnɔ elle est intellectuelle et puis vie associative a y'a daminɛ wa a bɛ fɛn dɔ a bɛɛ de bɛna fɔ kɛnɛ in kan yɛrɛ nugu tɛ nɔgɔda kuma la koyi a banna ale ni janjo de bɛna kari ɲɔgɔn na o nka sɔrɔ mɔgɔw la sebaya bɛna kɛ jɔn da ye Wule ta de don wa janjo de ta don ani Mamadu Kane ani Sisoko Yusu a ti nɔgɔya Yusu an bɛ i ka dɔn sigida yelen ma ɲɛma Abudu an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a Kulibali an bɛ taa i ka dɔn masigikaw fɛ yen min ye PDG ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Yusu Ayidara ka masigika bɛɛ lajɛlen fo Yusu tɔgɔ la an ma ɲinɛ ka dɔn ka fɔ a Banikɔ Abu Flo ale ni Damawan an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn o Banikɔ sirakaw kɔni o kɔni kulen kun ye o kɔni ye sirako bɛ se ka ɲɛbɔ cogo min na Yusu n'an bɔra an bɛ foli ni tanunin ta ka ɲɛsin Yusu min bɛ tali kɛ Usumani Dawula an b'a fɔ Asɛpula ni waati na midiya info an b'a ye ka dɔn ka fɔ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni ka a waleɲuman dɔn dante foli min na an ma ɲinɛ Isa Fɔnba ko an b'ale fo ka a waleɲuman dɔn foli ani tanunin ye ka ɲɛsin ka dɔn ka fɔ Bintu mɔ ni waati na an bɛ Bintu fo ka waleɲuman dɔn ka a watara Madame Baga a yɛrɛ tun bɛ kɔɲɔ la dɛ i k'a dɔn ka fɔ karido tɛmɛnen an yɛrɛ tun bɛ yen denbajala de tun b'a kunna denba kun don dɛ a kɔni ka dɔn a nisɔndiya bonyana kosɛbɛ an bɛ balimaw fo ka sigiɲɔgɔnw fo fɛn fɛn bɔra ka na Zumana ni k'a dɔn ka fɔ Jalo ka kɔɲɔ la an
b'u fo k'u waleɲuman dɔn danti foli min na maaw bɔra an bɛ dawulakaw fo k'u waleɲuman dɔn tanti Ami Dawo an b'a fo barabara foli danti foli min na a seyila ne ka circulation bloqué bɛ yen dɛ Bami Dawo an b'a fo ni ka denba ɲuman an b'a fo ka waleɲuman dɔn min ye Bami Dawo ye n'an y'a fo an bɛ fo de ko ne fo Kati Douane na an b'a fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati ka Kati Douane bɛɛ lajɛlen fo min n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn awa min ye Koplan Keita an b'a fo ka waleɲuman dɔn an kɔrɔkɛ don o ma bɔ yen an bɛ foli lase min ye tanti Awa Jara an b'a fo ka waleɲuman dɔn Tuti Jawara min ye immeuble Ajakɔrɔba ye Babaden Tuti Jawara an b'a fo ka waleɲuman dɔn n'o bɔra yen foli an b'a lase Ɲamoyi Ture ma madame Mari tanti Asu Bulkasumugu la ka foli lase sanga ani waati min ye Bashir Keita Jangine Keita actrice Aluja ka foli lase Alassane Diallo ma Paris a n'a furumuso awa min ye Maramu Diallo Awa Ja n yɛrɛ denw don Paris an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka foli lase Lajɔsi ye aw k'a dɔn Seydou Balaso ma ale bɛ station Sar Oual la Buaké Ibrahima Balaso station Sar Oual min filɛ nin ye Korogo k'u fo k'u waleɲuman dɔn b'a lamɛn ayiwa an bɛ taa Bobo Julaso Adama Sidibe bɛ yen an b'a fo ka waleɲuman dɔn suguba kɔnɔ nin waati in na Bobo a bɛ k'a lajɛ an b'a fo a n'a baraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an bɛ tanti Kanya Aja Sanogo fo Zerni na an ma ɲina i ka dɔn Kumba Sidibe kɔ nin waati in na an bɛ Luxi Beauté Karimboto numéro 2 a barakɛla bɛɛ lajɛlen fo Bɛnɔgɔ Sidibe an ma ɲina Ousmane Barikɔ an bɛ Lavier Sanogo fo ka lamɛnbaw fo Mali kɔnɔ ale Mali kɔ ka tɔnɔ Seydou ko a ka foli f'i ye ne tɔntɔn Alvitasi la ka foli lase Mamadou Yafa an b'ale fo Pointe Noire ale ye transitaire ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka foli lase sanga ani waati min ye aw k'a dɔn an kanubaw an b'u fo sanga ani waati min ye i k'a dɔn an bɛ foli lase min ye aw k'a dɔn maa ma n'o ye aw k'a dɔn Ali Buyaki ye Seba Kamara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Diboli an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ba an lamɛn dugutigi tigana an b'a fɔ sanga ani waati auto service pneumatique la Mɛlɛkura ka foli ani tanu ko lase Mamadu Toni ma énergie an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn direction générale la n'o bɔra yen an bɛ Jacques Kone lieutenant colonel Jacques Kone k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Moribo Sanogo commandant Moribo Sanogo défense la ani commandant Ousmane Sagara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo défense la ani commandant Kuba Jara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an kanubagabaw don Youssou an bɛ foli de la vieille Seba i ka dɔn daw ma a bɛ Sevare nin waati in na an ma ɲina Yaku n'a furumuso i ka dɔn ka fɔ an kɔrɔkɛ b'a kɛ Yaku na Madumiya an b'a fɔ mobile dɔ bɛ Madumiya bolo u bɛ ka katakatanintigiw lajɔ u ye Madumiya fana lajɔ kɛrɛfɛ Madumiya k'an b'a jɔ ko e ka mobile ni katakatanin bɛɛ tɛ kelen an bɛ ka dɔn Lavier Seba an b'a fo daw fo nin waati in na an ma ɲina Mazor Kadari ko an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Sevarikaw fɛ yen ka kanuba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Nanette a n'a furucɛ an b'u fo nin waati in na Sevare ka kanuba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan an mun bɛ aw sigi sanga ani waati ni ka anw lajɛ ni ka tila k'anw lamɛn Guinée équatoriale la Kassim Konate n'a ka cɛdenw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen lajɔ sa an b'a laban ni maa min ye o ye aw ka dɔn Lala ni Abide Larabi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati min ye aw ka dɔn n yɛrɛ dɔgɔnin don nɔgɔnin yɛrɛ dogo an ka fo sanga ani waati yarabi Lajos min ye aw k'a dɔn n'o bɔra yen foli an b'a lase sanga ani waati Mala pièce ma Gawusu Bagaji ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo lamɛnbaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ a ye ko k'an bɛn waati wɛrɛ